asabadi leto ala te perse ibena damade olla ko innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariban aw be sigin kana aw dine ala ma domi aw nyaba la kaja e bi kan nyana maya kono iniso kadi i muso bi fe ka kene banatila ibe taninga sigina ibe warso ibe jene yake ibe ala soso e re bolo ko fo imake aw masa folo ala ko na jana e nyakoro sini do ne bolo ibe na halatene wallahi wa narahu qariban ibe sene maya halatene benaniye wallahi benaniye wallahi ubiche o ba so ka sebe bana mo wore ti chede iyere de munu wolo mbe ulu yere de bla jugu were tede mbi nintige isi blanca i don yere de be communiquer sebe ka dugu bela donya ki sara ka tla ki janaja ke orofo ka ke don fo ka ke tuma fo u yere be sezi usigida la ka jama invité aina en face be dompi ni ala te jende sola wallahi moti o be perse mo akorowa o be buri ma no fe wa la ibena odla abi istidraju ka garjige chaman di kafirima amma go tala tuma dola ida be sira me nyuma la jarabi o tasoro abe gele yawma fo meleke o ba fo alama tuma dola ininde karsay nya gele yarama de ati kan ka fo isra e fambe buri ama soro ala ba fo meleke anu ma ay do fara ka gele yaka mba fe ka yetande ninde ba joro bunyambulo lahara me ango teri na nyala wele ne ala masondura amba fo la tenefe ala bife wallahi ala bife ala wele fendo di mogo be ala wele ala be mogo do jabi teriala mogo be ala wele ala be do tasmaya mogo be ala wele do ta yere be teriya hali ala kana be nyuman do ye ala wele ala e san hake chaman de ka mu jabi nabi la yaqub yusufa tununama ako ala nabi nyuman do ha ako ala mba fe yusufa ka sigin kana manga ye nyala ka sigin kana et puis aya fara ka mba fe ka sigin kana nga ye nyala nabi nyuman ka do wote binde sambina ni kofeda yusufa yusufa be sigin kana bara domi yusufa tali akasira fa nyafiana nyafion to be yeli ke blewa mais ala ko komi ya nyini fe aka sigin kana ikayi nyala nya tarde abena wa nyabe yele ibayi yusufa na balma we nyogo nyetuma mina nu ye no ay duruki duma akon ni nyenga duruki de qalu ahinnaka la anta yusufu ala ana yusufa wa hadha akhi uko de yusufa yewa balma munu ye juguya kala ako ahane de yusufa ye wa sala baka masaya parela le premier ministre ye misra ko be baka buluka ye fade nya kala ku ba faga ngala maso unana masake la masoro ale de bolo duma ale de bu reswa be fembe ko ale bu do amena nga wuta do wallahi ko de yusufa ko ne de yusufa ko wani yembal makede wa haza akhi o de benyamin ya no ano be bakele de bakele fakele tonu be fala ayaka duruki bo ka dima ka di balma nunuma ako ayeta ni duruki nkirun fa nyakoro anyabe yele akbar na mugele akuma were daile la se muna ukoko fen bede ala yesa mamanga nga foide ke foye anga don doron mogo yere uye sababu yere be ya betige ka bwana me yakuba ye nabi nyumande yusufa ye nabi nyumande okmala ala tunde se ka yusufa fa nya yere naka duruki tewa ala be disola me ako yusufa ma ika duruki di ibalmaw ma ka ta fili ifa nyakoro parce que ifa esam binan de ka nyama daika wana ika duruki nye dron no o filila anyakoro dron anyabe yele kabako were bi o kera kono duruki tigu wulila
u bɛ nale u ma se so fɔlɔ kabini yɔrɔ jan fa k'u ma a ko inni la ajidu riha yusufa lawla an tufanniduni u kama qalu tallahi innaka la fi dalalikal qadim wulila u bɛ nale pour que i k'a dɔn sababu bɛ yen i k'a dɔn tiɲɛw bɛ yen i k'a dɔn ala bɛ yen nka dogo dɔw bɛ yira mɔgɔ dɔw la ala y'o kɛ yakuba ko cogo di u bɛ ghaibu la u ma se fɔlɔ la ya'lamul ghaiba illa Allah billahi ala ko tɛ Kur'ana kɔnɔ ko maa si tɛ ko dogolen dɔn ni ala tɛ nka ala mana yira maa min na dɔw b'a dɔn u bɛ nale u ma se fɔlɔ dɔrɔn yakuba y'i kanto a ka mɔgɔw ma a ko ne filɛ yɔrɔ min na san yusufa kasa de donna ne nun na quoi san 40 kɔfɛ dorogitigiw bɛ sira la u bɛ ka na u ko b'i ka nin fili ba in na hali bi yusufa sara mɛnna san 40 hali bi e ma se ka ɲinɛ yusufa kɔ a ko aw dalen tɛ n na nka a kasa bɛ nun na yusufa kasa bɛ nun na u y'u to la a ma mɛn dɔrɔn taamaden ninnu donna u donna yɔrɔ min u ye dorogiw keri a ɲɛ kɔrɔ dɔrɔn a ɲɛ yɛlɛla a ko ne m'a fɔ aw ye wa k'a fɔ ne bɛ fɛn dɔn nka ala la aw tɛ min dɔn gundo tun tɛ wa a tilara k'a f'u ye ne m'a fɔ aw ye ala bɛ se ka fɛn dɔ ladɔnniya ne la aw tɛ min dɔn wa n ko ne ye nabi ɲuman de ye yusufa ka dorogi tɛ dɛ wa ne ɲɛ yɛlɛla ustaz a ɲɛ yɛlɛla an y'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala ka n yɛrɛw ɲɛ yɛlɛ